أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إله العالمين، نحمده على نعمه الكثيرة وآلائه الجسيمة، ونستغفره ونستهديه ونؤمن به، ونشهد أن لا إله إلا الله، من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله ربه رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الله سبحانه وتعالى تنو مسمي نارني تنوغا كان واتي بلا جلي أمبا تنو أكا نيما يا چامونكا ka tanu aka fasamantiya caman kan ka dɛmɛ ni kanda ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ. Ni ala ye maa min kanda, o de ye maa kandalen. Ya rabbi, ala ka n'aw bɛɛ lajɛlen kanda. N'a ye maa min fili kandabaga t'o la, ya rabbi, ala kana fara maa fililenw kan. An bɛ seera k'a fɔ bato maa wɛrɛ tɛ yen min ni bato ka kan tiɲɛ la ni Allahu subhanahu wa ta'ala kelen tɛ. Ka seera k'a fɔ kiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka jɔn do, ka ciden do, a ka danfɛnw la sɔn hɛrɛman do. Kira sallallahu alaihi wasallam ala y'ale de ci ni diinɛ ɲuman ye. Cikan min dira kira ma sallallahu alaihi wasallam, a ye cikan in lase. Danaya min dira ma, a ye danaya in minɛn lafa. Kɔnɔnajɛya kan tɛ yen min ni manto in bɛ nafa sɔrɔ a diɲɛ ani lahara, f'a ka taa sɔrɔ a y'o lase manto in ma. Wa kɔnɔnajɛya kan tɛ yen min n'o bɛ se ka tɔɔrɔ lase manto ma, f'a ka taa sɔrɔ a ye manto in gɛn ka bɔ o ma, k'i kɔnɔnajɛya fɛn o fɛn n'o bɛ tɔɔrɔ lase u ma, a ye kɔnɔnajɛyaw ye k'u gɛn ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma, k'i cɛsiri ala ka diinɛ laseli la fo ka taa saya s'a ma. An b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ kisi ani nɛɛma k'o caman jiri kiraba in kan sallallahu alaihi wasallam, a n'a ka somɔgɔw n'a furumuso sanumaw, ani maa o maa n'i sen da o sen da nɔ la ka baara kɛ n'a taasira ye fo ka taa se sara don ma. Kɔfɛ an b'aw fo ni silamɛya foli ye ka bɔ Sunna TV ɲɛmaaya so la, n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halisa an bɛ walanda min n'o bɛ tali kɛ kira ka ala ko sumaw la, n'o de ye al-azkaru nabawiya. Nin y'an ka sigida 11nan ye. Halisa min bɛ kuma silamɛ n'i bɛ n'i da ka sunɔgɔ, ala ko suma minnu n'olu ɲininen don waati min na n'i bɛ n'i da ka sunɔgɔ. An tun jɔra kira ka hadisa la, hadisa min ni Hafsa bɛ o lakali an ye, ala ka jɛn b'a ma, ko kira tun kɛra sallallahu alaihi wasallam n'a bɛ fɛ ka sunɔgɔ, a kiniya tɛgɛ a b'o bila a kiniya tama o duguma, a bɛ sɔrɔ k'i kanto Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadak, Allahumma qini azabak yawma tab'athu ibadak 3 marrat. Ko kira tun b'a fɔ ala, m'a ɲini fɛ i kan kisi ka bɔ i ka ɲangata ma don min na n'i b'i ka jɔnw la kunu ka bɔ kaburu kɔnɔ. Ala, n b'a ɲini fɛ i kan kisi ka bɔ i ka ɲangata ma don min na n'i b'i ka jɔnw la kunu ka bɔ ka kaburu kɔnɔna la. Ko kira tun bɛ nin fɔ siɲɛ 3. Duwawu surumani de don, silamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a durusi. Allahumma qini azabak yawma tab'athu ibadak. Ala, n b'a ɲini fɛ i kan kisi ka bɔ i ka ɲangata ma don min na n'i b'i ka jɔnw kunu ka bɔ u ka kaburu kɔnɔna la. An bɛ ala deli, ya rabbi, ala k'an bɛ sababu ma. Halisa kira ka hadisaw la, hadisa minnu n'olu bɛ fɔ waati min na ni hadamaden bɛ n'i da ka sunɔgɔ. Anas bin Malik ani fana b'a lakali an ye, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashihi qala alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana
fakam mimman la kafiya lahu wala mu'wiya. Anas bin Malik ala ka jemba ma ale fana ko kira tun kɛra sallallahu alaihi wasallam n'a y'i da ka dilan kan sufɛla fɛ n'a bɛna sunɔgɔ ko kira tun bɛ nin duwawu nin fɔ a b'a fɔ alhamdulillahi tanu bɛ masa ye masa min ye anw la dumuni masa min ye anw la min masa min kɛra anw wasabaga ye wa masa min ye anw ladon ko maa joli joli bɛ yen nɔ maa min ni wasabaga t'o bolo maa joli joli bɛ yen nɔ maa min ni ladonbaga t'o bolo o tuma ko kira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ nin duwawu in fɔ alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya la wala mu'wiya. Ko kira tun b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam tanu bɛ masa ye masa min ye anw la dumuni an bɛ dumuni min kɛ o bɔra ala de yɔrɔ tanu bɛ masa ye masa min ye anw lami tanu bɛ masa ye masa min n'o de kɛra anw wasabaga ye ni ala kɛra maa min wasabaga ye tɔɔrɔ foyi t'o tigila mɔgɔ la tanu bɛ masa ye masa min n'o de ye anw ladonbaga ye an b'an sɛmɛ masa min na o de ye ala ye ko maa joli joli bɛ yen ni wasabaga t'o la maa joli joli bɛ yen nɔ ni ladonbaga t'o la ni kɔsɛmɛ yɔrɔ t'o tigila mɔgɔ la. Nin fana kɔfɛ halisa kira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa wɛrɛ bɛ yen nɔ ibn Umar radiyallahu anhuma ale b'o lakali an ye ko kira annahu amara rajulan idha akhadha madja'ahu an yaqul allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha laka mamatuha wa mahyaha in ahyaytaha fahfadhha wa in amattaha faghfir laha اللهم إني أسألك العافية. قال ابن عمر سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ابن عمر من عمر دينجي على كجنبا نافا بلا جلما ko a dilla ka cɛ dɔ yamariya a ko ni y'i ka dayɔrɔ labɛn n'i bɛ n'i da n'i y'i ka dayɔrɔ labɛn i ka nin kumakan in fɔ i k'a fɔ allahumma n tigi ala anta khalaqta nafsi ala e de ye ne nin da wa anta tatawaffaha ala e de bɛ nin fana la fatu nin ka ɲɛnamaya o bɛ ala de bolo wa a ka saya fana o bɛ ala de bolo ala n'i ye nin la ɲɛnamaya i k'a kɔlɔsi wa ala n'i ye nin fatu i ka yafa ma ala n b'i deli lafiya la diɲɛ sosigi in kɔnɔna la. Ninnu ye duwawu ye duwawu minnu ni duwawu barikamanw don min bɔra kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam ka yira k'a fɔ ni min bɛ an na nin ye ala de ta ye ale ala de ye nin na ɲɛnamaya wa nin na saya fana bɛ ale ala de bolo o kɔrɔ an ka ɲɛnamaya n'an ka saya a bɛɛ lajɛlen bɛ ala de bolo a bɛɛ lajɛlen tigi ye ala de ye o tuma n'a ma ɲɛ ko bɛ ten i ka ala deli n'a ma ɲɛ ko ala ye nin la ɲɛnamaya a ka nin kɔlɔsi a k'a kɔlɔsi ka bɔ sɛtanɛ ma a k'a kɔlɔsi ka bɔ nin yɛrɛ tɔɔrɔ ma a ka nin kɔlɔsi ka bɔ jinɛjugu tɔɔrɔ ma ka nin kɔlɔsi ka bɔ maajugu tɔɔrɔ ma ka nin kɔlɔsi ka bɔ ɲɛjugu tɔɔrɔ ma ka d'a kan nin bɛɛ kɔlɔsibaga ye Allahu subhanahu wa ta'ala de maa si tɛ se ka nin kɔlɔsi ni ala tɛ o tuma nin tigi i ka nin kalifa o la o de ye Allahu subhanahu wa ta'ala ye nin tigi ye ala de ye koyi maa wɛrɛ foyi tɛ se k'a kɔlɔsi ni ala tɛ maa wɛrɛ tɛ se k'a kanda ni Allahu subhanahu wa ta'ala tɛ o tuma i ka ko sɛmɛ a tigi la ka ko di a tigi ma maa wɛrɛ min da diɲɛ sosigi in kɔnɔ ala de y'i da o tuma ala min y'i da o ala de b'i fatu o tuma nin tigi ye ala de ta ye nin b'a yirana k'a fɔ hadamaden i man k'i jigi sɛmɛ fɛn wɛrɛ la ni Allahu subhanahu wa ta'ala tɛ hadamaden i man ka tanga ɲini fɛn wɛrɛ fɛ ni ala tɛ i man ka dɛmɛ ɲini fɛn wɛrɛ fɛ ni Allahu subhanahu wa ta'ala tɛ i man ka tɔɔrɔ wulili ɲini fɛn wɛrɛ fɛ ni ala tɛ ka d'a kan ale de y'a tigi ye maa fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ nin ye ala de ta ye maa fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ ala de ye hadamaden da maa fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ ala de bɛ fatuli kɛ ni ko bɛ ten cogo la o nin kɔlɔsili o kan ka di ala de ma o de la o bɛ sɔrɔ nin duwawu in kɔnɔ in ahyaytaha ala n'i ye nin la ɲɛnamaya fahfadha i k'a kɔlɔsi wa in amattaha ala n'i ye nin la fatu n'i y'a minɛ don min na faghfir laha ala i ka hinɛ a la i ka yafa ma allahumma inni as'aluka al-afiya ala n b'i deli diɲɛ sosigi a lafiya la nin fana ye kira ka duwawu dɔ ye
duwawu min ni ibnu umar n'a ye maa dɔ la dɔnniya k'a fɔ n'i bɛ nin da i ka nin fɔ hadisa laban na ibnu umar ko a ko sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a ko nin kumakan ninnu minnu filɛ nin ye ne y'a mɛn kira de la sallallahu alaihi wasallam. nin fana tɛmɛnen kɔfɛ halisa kira ka ala ko sumaw a n'a ka duwawu minnu ni silamɛ kan k'o fɔ waati min na n'i bɛ n'i da sufɛ abu sa'id al-khudri ale fana b'a la kali an ye k'a fɔ qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qala hina ya'wi ila firashihi astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi 3 مرات غفر الله ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر وإن كانت عدد الرمل عالج وإن كانت عدد أيام الدنيا. الله أكبر. أبو سعيد الخدري عليه بالك لأني كوكراكو صلى الله عليه وسلم كوني ما من ين كما كان فو تمامنا ني نيشنا كدلما كيدا ني ما من ين على كوسما فو ولا كما سما يفنج مي أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. كرو مبي يفدلي مسافة مسامي نوي مساباي مسامي نما ورتين ني على كلينته ale de ye ɲɛnamaya masa ye wa ale de ka masaya sinsinnen don wa n bɛ tila ka tuubi ka segin o masa in ma. kumakan in kɔrɔ filɛ nin ye astaghfirullah n bɛ yafa deli masa fɛ al-azima masa min n'o de ye masaba ye alladhi masa min la ilaha ni maa wɛrɛ tɛ yen k'o bɛ bato tiɲɛ la illa huwa n'ale kelen tɛ al-hayya ale de ye ɲɛnamaya masa ye masa min n'a ɲɛnamayalen don badabada masa min ni daminɛ waati t'a ka masaya la ban waati t'a la a ka ɲɛnamaya ye badabada ɲɛnamaya ye al-qayyum masa min ni masa sinsinnen don a ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɛmɛnen bɛ a yɛrɛ de la wa atubu ilayhi ne bɛ tila ka tuubi k'an kɔsegin ka taa o ala in ma. kumakan surumani ko ni maa min sera ka nin fɔ waati min na n'i bɛ n'i da siɲɛ 3 i ye nin ala kosuma in fɔ ko ghafarallahu dhunuba ko ala b'i ka junubu bɛɛ lajɛlen yafa wa in kanat misla zabadil bahar hali n'i ka junubu cayara i n'a fɔ ba woyo k'a kɛ i n'a fɔ ba kanga ji woyo bɛ cogo min na hali n'i ka junubu cayara i n'a fɔ baji woyo bɛ cogo min na hali n'i ka junubu cayara i n'a fɔ baji kanga ko ala b'a yafa ko hali n'i ka junumu cayara k'a kɛ i n'a fɔ cɛncɛn a yɔrɔ dɔ tɔgɔ fɛ ko alij o cɛncɛn hali n'i ka junumu cayara ni o cɛncɛn ye walima a kɛra o ɲɔgɔn ye ko ala b'i ka junumu yafa bal a ma da o dɔrɔn ma ko hali n'i ka junumu cayara k'a kɛ i n'a fɔ diɲɛ don bɛ cogo min na adada ayami duniya diɲɛ sosigi in don bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan hali n'i ka junumu cayara ka tɛmɛ o kan. diɲɛ don n'a fɔra k'an k'o jate kabini ala ye diɲɛ da don min na fo ka taa se diɲɛ wuli don ma n'a fɔra k'an k'o don bɛɛ kelen kelen jate o ye jate caman ye dɛ wa ko hali n'i ka jurumu kɛra i n'a fɔ diɲɛ don jate ko ala b'i ka jurumu yafa. Allahu akbar. o tuma an k'an cɛsiri nin ye ala kosumaw ye nin bɛɛ lajɛlen ye ala ka fasamantiya ye min n'a y'a kɛ kira manto ye sallallahu alaihi wasallam. anw joli joli bɛ yen nɔ n'an bɛ jurumu caman kɛ tile kɔnɔna la an maa joli joli bɛ yen nɔ n'an sen bɛɛ lajɛlen ye jurumu ye an bolo bɛɛ lajɛlen ye jurumu ye an tɛ se ka kuma fɔ an ka jurumu kumaw fɔ an tɛ se ka lajɛli kɛ fɔ an ka jurumu kow lajɛ tile mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ɔ n'a fɔra ko n'i nan'i da sufɛla fɛ ko i sera ka nin kumakan in fɔ siɲɛ 3 astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi nin fɔ ko 3 ko n'i dumɛn'o kan ko ala b'i ka jurumu yafa hali n'i ka jurumu kɛra i n'a fɔ baji kanga hali n'i ka jurumu kɛra i n'a fɔ cɛncɛn misɛn hali n'i ka jurumu kɛra i n'a fɔ diɲɛ don jate
ko ala b'i ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa. Nin ye fasamantiya ye min ni Allahu subhanahu wa ta'ala kɛ kira manto in ye sallallahu alaihi wasallam. Baara fitini, kumakan fitini, ala bɛ baraji caman ta k'a d'u ma. Kumakan fitini, Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ kɛ u ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa o sababuya la. An bɛ ala deli ya rabbi ala k'an bɛɛ sababu ma. Halisa an balima silamɛw, kira sallallahu alaihi wasallam a ka ala ko suma minnu n'a y'a ka mantonw ladɔnniya waati min na ni an taara an da an ka dilanw kan, o ala ko suma dɔ filɛ nin ye. Abu Hurairata b'a lakali an ye ka bɔ kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam ko kana yaqulu idha awa ila firashi, ko kira tun kɛra n'a bɛ n'i da ka dilan kan ko a bɛ nin ala ko suma in kalan. O de ye fɛn jumɛn ye? Allahumma rabbas samawati wa rabbal ard wa rabbal arshil azim rabbuna wa rabbu kulli shay faliqul habbi wan nawa munazzilu tawrata wal injil wal furqan a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin anta akhidhun bi nasiyati اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر. أتمنى فنا كرا صلى الله عليه وسلم أكاد دعاء من نوع دعاء نفهم باي على كسمة من أبارك لنا ناجو ركبو كوكرا تنكرا نابني داك دلانغا بيكانتو اللهم أنتك على رب السماوات ala ede sangolo tigiye wa rabbal ardi ala ede dugumakolo tigiye wa rabbal arshil azim ala ede larusi ba tigiye ede anw tigiye ede fɛn bɛɛ lajɛlen tigiye ala ede masaye masa min n'a bɛ ɲɔkisɛ ci k'a lafalen ɲɔkisɛ dannen dugumala la masa min bɛ o ɲɔkisɛ in bɔ ɲɔgɔn na k'a lawuli fɛn kisɛ dannen dugumala la masa min n'a b'o pɛrɛn ni ka ala wuli. O de ye Allahu subhanahu wa ta'ala ye. E ala de ye tawrata jiginbaga ye, e ala de ye injila jiginbaga ye, e ala de ye furqan min ye kuranɛ ye faranfasiyali gafe, e de y'o jiginbaga ye. Ala ne bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ maa o ma walima fɛn o fɛn n'o ye tɔɔrɔ tigi ye, ne bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ o tɔɔrɔ ma ka d'a kan tensi minɛbaga o ye e ala de ye. Ala ede masa fɔlɔ ye masa min ni fɛn ma kɔ ɲɛ. Ala ede masa laban ye masa min ni fɛn tɛna i kɔfɛ. Ala ede masa bangenen ye masa min ni fɛn t'a sanfɛ. Ala ede masa dogolen ye masa min ni foyi t'a duguma. Ala an b'a ɲini fɛ i k'an ka juru sara an ye, juru min b'an na i k'an ka juru sara an ye wa i k'an kariya ka bɔ fantanya ma. Nin fana ye kira sallallahu alaihi wasallam a ka duwawu filɛ, duwawu min n'o ye duwawu nafama ye, ka ala bonya ka yira k'a fɔ ale de sankolo tigi ye, ale de dugukolo tigi ye, larusi tigi ye, ale de ye fɛn bɛɛ lajɛlen tigi ye. Masa min bɛ fɛnkisɛw cɛci ka bɔ ɲɔgɔn na ka dugumakolo fara n'a ye ni k'a lawuli. Tawrata jiginbaga Musa kan, injila jiginbaga Isa kan, kuranɛ jiginbaga kira kan sallallahu alaihi wasallam. N bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ danfɛn fɛn o fɛn ni o ka tɔɔrɔ de bɛ se ka se ma, ala n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ o bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma. A kɛra hadamaden o, a kɛra jinɛ ye o, a kɛra danfɛn o danfɛn ye n'o tensi minɛbaga ye e ala de ye, n'o de bɛ se ka tɔɔrɔ lase hadamadenw ma, ala n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ o danfɛn in tɔɔrɔ ma. Ala e de ye masa fɔlɔ ye, foyi ma kɔ n ye, wa e de ye masa laban ye, fɛn tɛ na i kɔfɛ. Ala e de ye masa bangenen ye, fɛn t'i sanfɛ, wa ala e de ye masa dogolen ye, fɛn t'i duguma. Ala n b'a ɲini fɛ i k'an ka juru sara an ye wa i k'an kariya ka bɔ fantanya ma. Nin fana ye duwawu barikamaw ye min ni o minɛna ka bɔ o tuma Abu Hurairata la n'a b'a la kalan ye, n'o fana ye kira ka duwawu dɔ ye sallallahu alaihi wasallam. O tuma ninnu n'a ɲɔgɔnna duwawu caman an tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ. O tuma ninnu tun ye duwawu ye, duwawu minnu n'u sabatira ka bɔ kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam waati min na n'an bɛna an da sunɔgɔ la. Duwawu do duwawu minnu n'an kan ka fɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ka an tanga, a bɛ kɛ sababu ye Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ kɔlɔsilibaga bila ka an kɔlɔsi fo ka taa dugu jɛ. A bɛ kɛ sababu ye an bɛ baraji camanba fana sɔrɔ, i n'a fɔ o nana Ali ka hadisa la k'a fɔ subhanallah, alhamdulillah,
Allahu akbar o siɲɛ 37 o tuma ko ka fisa ka tɛmɛ baarakɛden kan. O tuma a bɛ kɛ sababu ye fana k'an ka jurumu fana yafa i n'a fɔ an y'o hadisa dɔ fana ye k'a fɔ ni maa min ko astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi i sera ka nin fɔ siɲɛ 3 ko Ala b'i ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa hali n'a sɔrɔ i ka jurumu bɛ komi i n'a fɔ baji kanga bɛ cogo min na. Tuma ninnu n'a ɲɔgɔnna caman an k'an jija an y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ la a duwawu ninnu hali n'i ma se k'a bɛɛ lajɛlen durusi i k'i jija i ka se ka dɔw t'a la. Ayatul kursi bɛ an y'olu fɔ qul huwallahu k'o kalan siɲɛ 3 ani qul a'udhu birabbil falaq siɲɛ 3 ani qul a'udhu birabbin nas siɲɛ 3 k'a mu i fari la. Ayatul kursi n'i bɛ se k'o kalan i k'o durusi i k'o kalan i datɔ. Aya 3 laban suratul baqara labanna ni maa min bɛ se k'o fana durusi i k'o durusi i k'o kalan ninnu n'a ɲɔgɔnna caman. O tuma duwawu caman bɛ yen nɔ duwawu wɛrɛ bɛ yen nɔ min n'an bɛn'o kɛ k'an ka kuma laban ni kira sallallahu alaihi wasallam an y'a kɛ ka kuma daminɛ n'o de ye k'a fɔ allahumma aslamtu nafsi ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Nin duwawu ni an y'a fɔ an ka kuma daminɛw la k'a fɔ kira ko sallallahu alaihi wasallam ni maa o maa n'i sera k'i da i kiniya kɛrɛ kan seliji talen kɔfɛ ka nin duwawu nin kalan ko fa in mitta min laylatik mitta ala alfitra ko tigilamɔgɔ n'i sara o don su k'i k'a dɔn k'a fɔ i sara silamɛya sira kan i sara limaniya sira kan wa k'i k'i jija i k'o k'i ka kumakan laban ye. O tuma ni nin fɔra silamɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen i kan ka fɛɛrɛ kɛ ka se dɔnnibagaw ma ka se ka nin duwawu nin sɛbɛn ka nin duwawu nin durusi. Allahumma aslamtu nafsi ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. O tuma ko ni maa min sera ka seliji ta k'i da i kiniya kɛrɛ kan ka nin duwawu nin kalan kira ko sallallahu alaihi wasallam duwawu nin kɔfɛ i ma kuma wɛrɛ foyi fɔ ko ni Ala ka latigɛ bolile i kan k'i sara o don su k'i k'a dɔn k'a fɔ i sara ni limaniya kumakan ye wa i sara k'i to silamɛya sira kan i sara k'i to kira ka sira kan sallallahu alaihi wasallam. O tuma ninnu ye nafa belebelew ye min ni silamɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka fɛɛrɛ kɛ ka ni Ala kosuma ninnu k'u durusi duwawu janw tɛ. An bɛ Ala deli ya Rabbi Ala k'an bɛɛ sababa ma Ala k'an fara Ala kosumabagaw kan Ala kosuma Ala k'an nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an balo limaniya kan Ala k'an fatu limaniya kan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.